Jamana sariya sunba tɛ se ka yɛlɛma kalata kɔ. A dun dɔgɔdara ka kɛ ɲini juin kalo tile 18 nata an kɔrɔ. Maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka fɛn kelen min na bi, o de ye k'a fɔ nin basigibaliya in na kalan na se ka taa cogoya jumɛn na. N'a dun ma ɲɛ fana k'a fɔ a yɛlɛmani bɛ kɛ sababu ye ka Malikura ko kofɔ, o ye Amadu Cawo Tubabu hakilina ye ni ale ye conseiller communal ye Yoru sigida ɲɛmɔgɔyaso la. Constitution kɔrɔ min na ni n'a ma yɛlɛma man ɲi. N ka ca ni san 25 bɛ san 30 na ɲɔgɔn na n'a ma yɛlɛma man ɲi. Donc a faleni kɔni an kɔni labɛnnen don a ka d'an fana ka falen. An b'a soutenir fana ka falen. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ faso ale jɔliko kumaw la. Madame Touré Tantibaji Amadou Sise ale ka fɔ présidente ye. Wote ko in kɔni bi an bi yɔrɔ min vraiment n'a bɛ se ka to yen nɔ a ka to yen. Ni basigi nana wote bi kɛ o. Wote kɔni bi ɲɛfɛ o. Ni min si bɛnna n'a ye i b'i ka wote kɛ i b'i ka politique kɛ. Mais an bi yɔrɔ min bi yɛrɛ ɲini de don koyi. Sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kala tali la. O dun hakilina ye de ye k'a fɔ an tɛ a tuma na a waati la. Mohamed Jawara ale ye dugu sifin dɔ ye. Mana in mago bi k'a ka constitution falen. Constitution dun tɛ se ka falen ni élection tɛ. An dun ba kalama k'a fɔ élection tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ. K'a da insécurité. Nin kalata min dɔgɔdalen filɛ ni a bɛ tali kɛ ka jamana sariya sunba de yɛlɛma. Kala tɛ se ka na taa Yoru ale mara fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Abdurahmane Kulubali préfet tɔgɔ la. Bureau de vote 200 ani 2 o de b'a anw fɛ yan nɔ. Donc lakanabaliya kama donc o bureau nin bɛɛ ma da la k'a fɔ ko bureau nin bɛɛ bɛ se ka voter. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yoru. Groupe de Bokum Gala Seldon.